aw ni yakuma ne ni mana caman de ko k'olu ka telefɔni fara kojugu ne ka video la ne ni mana aw ka n'aw yɛrɛ sɛgɛn sa aw bɛ se ka enregistrer TikTok yɛrɛ kɔnɔna na k'a sɔrɔ a ma enregistrer aw ka telefɔni kɔnɔna na k'a ka mémoire fa. I mana don ne ka page kɔnɔna na dɔrɔn k'i ye ne ka page dayɛlɛ k'i donna video kɔnɔna na komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na tɛgɛni bɛ k'a ɲɛsin yɔrɔ min ma dɛ o yɔrɔ de ye favori ye. I b'i tɛgɛ d'a kan dɔrɔn a bɛ sin ka kɛ nɛrɛ ye ten dɔ n'a kɛra nɛrɛ ye dɔrɔn o kɔrɔ ko k'a enregistrer la i ka favori kɔnɔna na. Comme aw yɛrɛ ɲɛ b'a la jala cogoya min na n ye video damadɔ enregistrer n ka favori kɔnɔna na favori yɛrɛ dun n'i mago b'a la i b'a ye yɔrɔ jumɛn na tɛgɛni bɛna o yɔrɔ fana yira o la sisan aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na i bɛ se k'i ka favori datugu maa si t'a dɔn e ye video min sugandi ka enregistrer i bɛ se k'o fana yɔrɔ datugu n'a b'a fɛ k'o yɔrɔ dɔn n bɛ se k'o yɔrɔ fana yira o la nka favori bɛ na nin yɔrɔ de la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ye fɛn o fɛn enregistrer o bɛɛ de filɛ nin ye yan yɔrɔ la. A kana k'aw kɔnɔ ko n'aw bɔra TikTok kɔnɔna na k'a bɛ supprimer dɛ abada ni i yɛrɛ m'a supprimer a tɛ supprimer fiyewu. A ka di ye ka to ka ne ka YouTube lajɛ nka YouTube application t'i bolo tɛgɛni yari la yɔrɔnin min fana kan sisan o de ye lien ye o lien in tɛ dɔwɛrɛ ye YouTube de don. An filɛ nin ye ne ka YouTube kɔnɔna na k'a sɔrɔ i abonnenen t'a la i bɛ se k'a lajɛ k'a sɔrɔ i abonnenen tɛ nka n'i b'a fɛ k'i abonner f'i ka don application yɛrɛ de kɔnɔna na ka sɔrɔ ka ne tɔgɔ taper ka sɔrɔ k'i abonner o la ne mana na fɛn o fɛn kɛ i b'a bɛɛ ye nka o t'a bali fana k'i bɛ se k'i to TikTok kɔnɔna na ka ne ka YouTube lajɛ basi den kelen t'a la i n'a fɔ ne kɛlen filɛ nin ka video dɔ k'a la an tɛ nin ye k'a lajɛ n'i b'a fɛ ka bɔ fana n bɛn'o yɔrɔ fana yira i la. N bɛ yɔrɔnin dɔ fara YouTube ko in kan mɔgɔ caman b'a fɔ ko YouTube bɛ forfait jeni TikTok bɛ forfait min jeni YouTube t'a jeni wa ne ye favori min fana yira aw la a favori kelen bɛ YouTube fana na i b'a enregistrer i ka favori kɔnɔna na dɔrɔn a tɛ supprimer abada lezi comme aw ɲɛ b'a la cogoya min na tɛgɛni dara yɔrɔ min na i b'o yɔrɔ ta siɲɛ 2 bɔɲango i bɛ n'i yɛrɛ sɔrɔ i ka TikTok kɔnɔna na. Ni nin video suguyaw ka d'aw ye a y'a fɔ n commentaire la aw k'an bɛɛ